To Muhammadu Traore wa aga bilali ne jerana ye ne jerana ye kada kuminga sadiki oyi jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ye ani mankan be pour que mankan in ka se ka bɔ yen parce que armée fɛn min armée kan ka sude ɲɔgɔn na di u man ka ɲɔgɔn bila quoi i y'a faamuya donc aya n'a minɛra sadiki minɛkun min ni o fɔra donc directement ni a ka jugement ni fɛnw ma se ka kɛ donc ne kɔni bolo ne président nana n'o ye Amadu Tumani Ture ye bon ne yɛrɛ ka jateminɛ la ATT yɛrɛ de kan ka taa k'a fɔ ko ka aya bila ATT kan ka taa k'a bila cogoya jumɛn na parce que bureau rouge an b'a dɔn k'a fɔ bureau rouge bɛɛ bɛ a tɔgɔ ye di Amadu Tumani ka côté de fɛ donc directement n'ale taara sisan k'a fɔ ko ka aya bila bon a ka ca Ala fɛ ne hakili la bureau vert ni bureau rouge bɛ ɲɔgɔn minɛ mankan min bɛ yen bon ne hakili la o mankan ye o bɛ bɔ yen quoi donc o de tun ye ne ka kuma ye k'a lase yen. Ne tɔgɔ Mamadu Jalo u bɛ n wele Baba bon a y'a ka bilali ko a n'a ka na bila ne bɛ jate min fɔ o ye jamako ye parce que a y'a ka image minnu yera mɔgɔw fɛ n'u ye a y'a bila sisan a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ ɲanaki ka kɛ ko wɛrɛw kan a bɛ se ka wolo ko wɛrɛ la min an sigilen tɛ ni min ye parce que jamako de don ni mɔgɔ kelen kumana ka ban a bɛ taga di bon n'i y'a dan ne kɔni ma halisa u b'a garder a ka to a kana bila fɔlɔ parce que mɔgɔw funtɛninen don halisa parce que mɔgɔw ye image minnu ye bon image ninnu u cɛ man ɲi bon n'i ko i b'a yɛrɛ jateminɛ o kan i tɛ se ka ɲuman kisi a ma quoi a bɛ na ni jugumanw ye bon min bɛ ne bolo k'a fɔ o ye o ye.